Nege kanya wolonvla sangata ani woro osira renouveau kuma sokona ya folini tanuni obebla katadi on la jabara kilingilina bela jelima o mana ke yoro ni sanga konna la mali kono ani mali kokan ama foko bela jelinki bisimla renouveau sokoma kuna foni keneka Biye alamsay octobre kalo kle tan ani nani samba fla ani mugan kili on ni sonja limbe au bisimla sokoma deina kokura renouveau sokoma da kuna foni keneka sokoma joina na kasolika au kuna foni au fara nyoron kan ka di au mami bato au kuna siri obe bampiu au ka kle journée kon nala ko bela jelinki bisimla au munu beino ka usira au ka barake yoro la kaba au ka telo we renouveau la au tumeka kuna foni au makono ko ni kene sigilenye munu fene be solika wuli sabati dongo kasika on la soro uka sokonna la ame ufo munu mestra la kataka uka chakero la nubeka aname ame bela jelinfo oro la me bagaje makulu ame au bela jelinfo radio partenaire fe on fe sorolino on a ni sanga konna la ambe alla me bagaje kulu kilingilina bela jelinfo ka foko behi bisimla bi alamusa renouveau soromada kuna foni ale keneka ola on a dibila barake bago ame ufo sabula wi la bela jelinsi kinkan mimbato au biseka janyuma ani kumaka nyuma soro tugamna ka auto fo au jabalala kuma so kone yanno au ma flabe yanno kaseka bara nundon baroke yani ani kabaka na nyogola soro biso madaina Amadou El Konare ale masika kuma so la soro sabula gadaka afarimandi ala amedo odonke ko alaka nogoya ke banala Idrissa Sidibe jajo masa flake alebe ambolo ko so madaina kaseka don kibaru bedala salo kadi au ma malik no funyo katasi fambela jelima kuna siri kwa nini kene sigira obebo kanu bagaje kulu kilingilina bela jelena janjo in sokoma fanta tumata awali ejam sa komenta sa kere kori heresa amena kori baiji jama mifo ani mi lajebani la babe fo murabena afura ye renouveau matin dunugoroni mimbe payane ay janjo ambe be fembe la fo kili e mana nega sheni mne ko kanti mala jombe la sulika an la kunu mura kon benela jamni bi se ka foki mo ko be shela ay nde shekula mo ko be mina renouveau matin dunugoro belebele mimbe paya do so male ode ngaw naji fray janjo ko re ka mura bi songa cliff la kila parce que na jena sheni nga kantike o mami fu ambi la jebani la me ba bela jele fu ka la ba ya fo tugo mina ka do ke ka fo la ka jemuka na nundu ne fleni ya bisigini wala saki barani ni sonjani kuna funia toka se ka lal soro tugo mina ka befu ka bela jele wala nyimando kuma na mamunu nolu be renouveau matin suka ni fanta tumuta janjo sikate ola soni ini kanumba ona nyola soro donki baru ale koni kene kan ola bi alamsa octobre kalo kleta anenani onga jem ka omina talike kuna funia munu kan olufle oni isa kabasiri be na nyola soro décryptage kene kan akasika wala likanyi femme talike sharia kise mintara wala sa kasika ni kurafie anga golo masiri tabako ka barawla femme kon be talike ni sharia kise ina akon mina sika ke sababu ye ka wuli ka jawke mimba to kuma be se ka ke akanchuka mna sabula sege lu koni dayelela ni sharia kisen ale kan ola isa kabasiribe ale na nyefolike onye okoka onwa do mawulile oye num gindo ale mi haklinanta ka ira ka fo fem metalike hymne national la ko maliden kilingelena kaseka odon ani ale be nyola soro kaseka okuna fonyo ka odi ama Mahamadou kan kuna fondila do ka bo radio klidula amena abisimla so madaina araseka nyefolike anye mimetalike anga jamana premier ministre Shogel Kokala Maiga aliko ni la sili munu ke Francis kan kren yala anga jamana marabolo kidal okunga ko kibaru yaw kan oni Mamadou kan mina nyola soro kasika okuna fonia di jama kuluma sori Ibrahim Diallo alebe siraba kanola abena tan nga singin kibaru yaw kan olu di ama kene okuna foni be awa danyugo bolo Alexis be bisimla jemuga inta ko flana kannala ama son femi ma bi kasika adado kibaru la ko di kanumaka kilingilina bela jelema kafara oka aunga don foli du mombe anno katasi wakati boloda chugoma donc ibaru obe Idrissa Sidibe janjo masa ale bolo wakati boloda chugo ale flem
Noro benada kabala anga jamana klibi en fanfe jamana chamanche bolo katasi koronfela ma noro obetike kabala wagati ani wagati samia fefien obenachi anga marabolo kilingile na bela jili konnala funi duanza marabolo ibo ala Tombouctou Gao Menaka Kidal antaudeni ni marabolo konnala fembe talike klima fefien la obenachi mi fangate na bonya kosowe gongomlo benaka sababu ka gelea do Tombouctou ka oluka rojan flelila Gao Menaka Kidal katasi taudeni mali fanto fe gelea fushi kontena na do yelila fembe talike sanfien anisanji la obolo dale no bik le banto ka do shu konnala kaikau feino kita kulikoro buguni stika so ani joila fembe talike klegaina finteni hakeyola ni bita taka dan kununtama yelema bama do uni nyoronchela la ola finteni digere bisabani kononto obena ke kai bik legaina kulikoro olutabe ke bisaba ani wolovla sika suko olutabi jo digere bisaba ani durula finteni digere bisabani kononto obena ke sigu klegaina mopti olutabe yelengata digere binanina Tombouctou Kao olutabe ke digere bisaba ani konontonye Gao olutabi jo digere binanina finten digere bisaba ni sheki obena ke Kidal bik legaina Menaka olutabe ke digere bisaba ani konontonye taudeni olutabe ke digere binanini fembe talike buguni ani kuchalala katasi kitama legaina oluka finteni hakea obeke digere bisaba ani woroye nyoro Kao olutabi jo bisaba ani konontona finten digere binani obenage nara marabolo konnala bik ligaina douanza lutabeke bisaba ani konontonye sa ani banjangara olutabi jo digere bisaba ani shekina finten digere bisaba ni wolonvla obenake joila ligaina Bamako distriki konnala noko benada kabala samia fefien bena chimi fangate bonya kosobe gelea fushitena na do yoro jan flelula Bamako konnala bik ligaina finteni hakea obeke digere bisaba ani duruye sogmada ina kene chira Bamako na menina neke kanye woro temeleni sanga mukan fly klebe na bi neke kanye tan sheki ni otemena ni sanga tan ani fly ni wakati boloda chwe bi sogmada ina kadi auma akunye au kilingile na kasika au tani au blado sisa ambe do don kibaru ale konnala Idrissa Sidibe Janjo masa ale ka yamario kono Janjo masa mura ko nimeki senga kosobe me ota bali ani laydu kaminta kanumbago ye anga sika to uko na la sona nambe na fole nambe na fole la shede dima mere nouveau matin cheni nete soko dima Janjo tugut ite donugorani mblaka na ngala je nyatala banda ukma mifu ani ambi la jabo beladile fuli kura ka duma kasoro ngegenye wolonvla na oye seteri ale sanga muga ani nani soro ni funa ka yamre ambi do kuna funi okonnana yisra dima ambi kiwaro damne ni anka jamana kono kunga kiwara damado hakilla jigina mimbi talike anka jamana pankuru jigi kene kado Bamako sinu ukma kwa ulika jo ani chakeda mi nyeshinendo mimbi talike drogu jugu koni kelela ulu kera sababu ye katege da ikado ka fo drogu do ulu lanu oborai andana do miye Mali ani Franci chek ngango kiwara la foka se siraba kan kasara sambafla ani mugang dron kono ma keme woro ani mugani fla ulu bela jile di tura ikado ka fo siraba kan kasara ya sababu ye ni kuma bo ye kiwara wara munu na franyo ka ne ka dun konna na mafo ka ko bismillah renouveau matin sur mara jona kiwara konna na ina foya iraula tugumina amba wala dunia ka fo ka beni chakeda mi nobi aeroport ale ko fo Bamako panguru jigi kene chakeda mi ni ulu ka bara benindo nyanamani fen ko ni kelelima ni chakeda wara mi ni abe office central de stipifia ni ka okufo ikado ulu ko utegetu Mali doyen ni France doyen ulu ko ni mburu kra sababu ye ni ka gramu kemefla ani binani kononto ni ka o mine drogula ko mako cannabis no ba fama ko couche américaine oni koni yeni drog ko fole ne ka be arabama octobre kalo kletan ani saba samba fla ani mugani kele mimbi talike ni nyanam ni frank konna ayirala ka fa kumbora Montreal mimbe e kado Canada dugu ka okufo ka teme Paris fenu uye France faba e akunganga na Bamako wa mami yere tunganga akumbe okumana ka beni kado ni mitalike nyanam ni fen koni minani e ko nyama sekada utigla ma ukan ubaira ka fo wulika jo kon bega ke
cogo bɛɛ la min ye ɲɛnamini fɛn o kuma na a bɛ se ka gɛn ka bɔ an ka sigidaw kɔnɔ cogo min na an ka jamana kɔnɔ Mali doyenw ni Faransi doyenw ni cakɛda ninnu bɛ tali kɛ office central de lutte contre les stupéfiants ni k'a dɔn k'a fɔ u ka wulikajɔ kɔni kɛra sababu ye ni ka tɛgɛ da nin dɔrɔgu kofɔlen ale kan gramu 249 cannabis u tɛgɛ dara o kan araba tɛmɛnen kunnafoni nasiraw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ siraba ye bɛɛ lajɛlen jɛ ye wa bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i k'a dɔn siraba sanfɛ nka siraba sariyaw labatobaliya kɛra sababu ye ka maa 622 k'olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u nin na ni kibaruya bɔra cakɛda min ɲɛsinnen don siraba kan sariyaw labatoli ani k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ siraba kan sariya a bɛ se ka labato fɔ ka se siraba kan kasara ka u gɛn ka bɔ jamanadenw kan cogo min na n'a bi Anazer kofɔ o maa ɲɛma ni a bɛ Jaje Sako kofɔ ale y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ siraba kan sariya labatobaliya o kɔni kɛra sababu ye ka maa 622 olu bɔnɛ u nin na san 2020 o kɔnɔna na k'a sɔrɔ laɲiniw bɛ kɛ kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen la ni ka kibaruya di k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na mun ye an mototigiw ye bɛɛ ka kan ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ kuma o kuma ni maaw bɛ k'a dɔn bolimafɛn sen 2 sanfɛ ni ka kasike ka o don wulikajɔ kɔni kɛra anw ka kunnafoni ɲininaw fɛ n'o bɛ Malik Jallo ani Lamusa Sanogo kofɔ walasa ka kibaruya dɔw lasɔrɔ siraba kan sariya labatobaliya a na kɔlɔlɔ minnu bɛ a la. Siraba kan sariya labatoli bɛna ni jahadi caman ye sirabaw kan ni mototigi min filɛ nin ye halisa binindanu bɛ ale la nga kasiki tɛ a kunna halisa bɛɛ ka kasiki don i tɛ kasiki don ko gouvernement y'a fɔ koyi i tɛ kasiki don ko u m'a exige koyi kasiki don i yɛrɛ lakana ma bari bi jamana circulation bɛ yɔrɔ min na ala dɔrɔn de mun b'a kisi mais an kɔni tɛ foyi bɛ to circulation na o fana man ɲi o man ɲi dɛ citoyenneté kɔni fɛn bɛɛ b'a la mais port du casque o ye obligation de ye maliden bɛɛ bɛ jalajɛlen ma. jamana ɲɛmɔgɔ minnu kɔni ɲɛsinen don siraban koɲɛw ɲɛnabɔli ma olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ caman de nin tola siraban ka kasara la san 2020 kɔnɔna na. 2019 kɔnɔ accident kɛra mais 2020 kɔnɔ accident hakɛ mun kɛra o cayara 2019 hakɛ mais mɔgɔ mun fatura 2019 kɔnɔ o ɲɔgɔn ma fatu an ka siraw ka 2020 kɔnɔ donc o ye message ye ka taa anw yɛrɛ fan fɛ k'a fɔ k'an bɛ ka baara mun kɛ nafa b'a la an kan ka continuer o baara fɛ donc pour que halisa ni accident bɛ se ka nɔgɔya an ka siraw kan pour que halisa ni mɔgɔ faga bɛ nɔgɔya an ka siraw kan ani mɔgɔ minnu bɛ jogging kosɛbɛ an ka siraw kan olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. siraban ka kasaraw yɛrɛ kɔni fɛn minnu bɛna ni olu ye o ka ca kosɛbɛ jateminɛw kɔni y'a jira k'a fɔ ko mototigiw olu de ka accident ka ca ni mɔgɔ caman ta ye siraban kan. siraban kasara nin kun fɔlɔ ye anw yɛrɛ ye c'est que an yɛrɛ ka kɛwale sira kan a kasara fɔlɔ ye anw ye parce que ni siraban kasara 100 o 100 ta i b'a sɔrɔ 85 o nɔ bɛ anw yɛrɛ la o ye mun ye n'an tɛ sira sariyaw bato n'an tɛ muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ ani n'an tɛ en tout cas an t'an hakili to an yɛrɛ la ou bien k'an hakili to mɔgɔ tɔw la sira kan an ka mun faamuya sira ye foroba de donc mɔgɔ kelen ta tɛ donc n'i y'a ye mototigiw b'a kan mobilitigiw b'a kan senamaw b'a kan sotigiw b'a kan otorotigiw b'a kan c'est que a dabɔra de an bɛɛ de ka tagama ɲɔgɔn kɛrɛfɛ donc sira sariyaw fana bɛ ta de pour que ka bɛɛ place yir'i sira kan pour que ka yir'i la fana n'i bɛ sira kan i kan ka kɛwale mun kɛ pour que i kana se ka kɔlɔlɔ se mɔgɔ wɛrɛ ma donc o bɛɛ de bɛ an ka sariya ninnu kɔnɔ donc an ka sariyaw batoli sira sariyaw batoli baliya o de bɛ na ni an ka siraban kasara caman ye. hali n'o y'a sɔrɔ kasiki doli kɔni diyagoyalen don motobolilaw bɛɛ lajɛlen kan bamakɔ fo ka taa se mali fan caman ma mɔgɔw kɔni tɛ kan ka kasiki don o kun na ka bolimafɛnw boli jamana ɲɛmɔgɔw fɛnɛ kelen tɛ ka o sariya kofɔlen ninnu labatoli kɛ u sɛbɛko ye. Malik Jallo Lamusa Sanogo ani min bɛ tali kɛ Anazer Maɲama fana ka wele k'a ni bilasirala an jigi b'a la k'a fɔ faamu caman sɔrɔla ni kibaruya o la kabini an ka jamana k'a dɔn min bɛ tali kɛ an ka wolomasiri tabaw olu tɔgɔla minɛ ko kunkanko kibaruya min kɛn bɛ ka jamana sɛbɛkɔrɔ lamini n'a kɛlen don bi k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔba ye sɛgɛsɛgɛliw kunkanko kibaruya la min kɛra sababu ye min ye Sumeli Bubeli Mayiga ni k'ale minɛ k'a datugu kaso la min bɛ tali kɛ a ka lafasatlaw n'o ye a kɔkɔrɔ donbaw y'a bilasirabaw n'o o bɛ i k'a dɔn a ka avocaw ko fɔ olu kɔni ye kunnafonidilaw wele ni ka kibaruya dɔw ko o da u tulo kan o kɛra
kunungo araba u y'a yira k'a fɔ min ye ministre ɲɛmakɔrɔ Sumeilu Bubeli Mayiga k'a fɔ a bɛ gɛlɛya kɔnɔ a bɛ dekun kɔnɔ bi baw k'a ka hakɛ dɔw olu laburujalen don a bɛ ka dɔ kaso yɔrɔ min na ani maaw bɛ ɲɔgɔn kan minnu ni olu ye ka dɔ sigika kɛnbɛ minnu na k'a fɔ olu yɛrɛ ye jatigɛwale kɛbaaw ye kuma o kuma ko olu kɔni bɛ babali ta ni ka a masɛgɛrɛ ka bɛn ni ka dɔ a ka hakɛw ɲinini a walasa a ka bila o minɛ kɔnɔna na ninnu kɔni bɔra ni ka u ka ka dɔ nisɔngoya yira ko la anw ka kunnafoni na Amadu Jara tun bɛ a kɛnɛ ka ye kibaruya minnu lase a man ka ɲɛmadaw fɛ. An ka communiqué filanan ni parce que kabini minɛni kɛra wagati mun na au mois d'août an ye communiqué fɔlɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko Sumeilu Bubeli Mayiga a nɔ minɛnen don mun na o tun ye avion ko sanni ni équipement sɔrɔsiw ka minɛn dɔw wɛrɛ sanni ko kuma ye donc o hukumu kɔnɔna na a welela Cour suprême na mandat de dépôt dara kan u y'a bila ka taa kaso bonba la donc an y'a estimé o wagati k'a fɔ ko minɛni kɔni kɛra ni sariya minnu ye o sariya ninnu tɔnin tun man ka appliquer ni situation in na parce que haute cour de justice o de prévoyalen par le code de procédure pénale constitution yɛrɛ fana y'o de fɔ donc malgré tout ça u y'a décidé ka a minɛ k'a bila kaso bonba la ko ka yuruku ni impunité kɛlɛ l'opinion s'attend à ce qu'on arrête les gens yuruku kɛlɛli bɛɛ tɛ mɔgɔ minɛ ye yuruku kɛlɛli bɛɛ tɛ ka mɔgɔ minɛ ka taa bila dans des conditions difficiles ni affaire ninnu filɛ nin ye a bɛɛ ye sɛbɛnko de a bɛɛ sɛbɛnnen don faso ka dɔrɔmɛ kelen tɛ bɔ yɔrɔ si ka taa yɔrɔ wɛrɛ ka sɔrɔ papier t'a nɔfɛ papier dalen b'a bɛɛ kan a bɛɛ sɛbɛnnen don foyi tɛ se ka tunu Bube mana bila résidence surveillée la a ka impact foyi tɛna se ka dossier in kan donc k'a to kasobonba in kɔnɔ anw yɛrɛ kɔni bolo o ye kunbasuliko ye an ka justice ma anw yɛrɛ kelen kelen bɛɛ ma wa a man ɲi hali Mali ka image ma parce que ko min b'a kun kan nin a bɛ se ka faama bɛɛ sɔrɔ sini a bɛ se ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ sɔrɔ sini ɲɛmɔgɔ dun a kɛra cogo cogo a kan ka bonya hali ni bɛ mɔgɔ kunkolo tigɛ i b'a ka hakɛ bɛɛ dafa fo ka taa s'a kunkolo tigɛyɔrɔ la an k'an da don a la yɛrɛ o ye santé ko problème ni fɛnw ye a man di mɔgɔ si a kumaw ka fɔ mais mɔgɔ min don ça fait des années qu'il est suivi fɛn dɔw b'a la vraiment ni koɲɛw ma yɛlɛma rapidement a ko bɛ se ka taa juguya après nimisa bɛna se ka bɔ a la kɔfɛ parce que Mali la a kɛra cogo cogo an bɛɛ de kelen donc n'an bɛ se ka min kɛ sisan an k'o kɛ yanni an ka taa se ko ma nimisa bɛna bɔ mun na an bɛɛ bɛ sɔrɔ ka n'an sigi ka maloya an yɛrɛ kelen ka niveau la. Ni tun ye avocat minnu n'olu bɛ ka dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin Sumeilu Bubeli Mayiga ale ma min ni a kɔni bɛ bɛrɛla kabi kuma jan. Kunnafoniko nasiraw la an b'a yira o la k'a fɔ Alhaji Usumani Si u k'a ma ko AOC ale kɔni kɛra i k'a dɔn jɛkulu min n'u k'a ma ko association dental ɲɛ ni a bi ɲamakalaw ka kuluba dɔ ko fɔ o kɔni kɛra i k'a dɔn a ɲɛmaa ye ɲɛmaa min yɛrɛ don a sigira bada ɲɛmaaya o la a si bɛ taa san 79 na a bɔdugu ye Kolomina ye Kolomina bɛ Ɲorodi Sahel la ale marabolo kɔnɔna na Alhaji Usumani Si a kɔni bilara nin jɛkulu in ɲɛmaaya la kari tɛmɛnen yɔrɔ la min ni a ɲɔgɔn kuma yɛrɛ kɛra min bɛ tali kɛ Palais de la Culture Hamadan Patiba min bɛ Bamakɔ yan nɔ u y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Alhaji Usumani Si k'a ma ko Yesu a ko a ka ɲɛmaaya ye a b'a bila minɛ min kɔnɔna na o ye association dental ɲɛ ani ka se k'a dɔn k'a fɔ kulu o kulu b'an ka jamana kɔnɔ bɛɛ ni kelenya ni k'a dɔn sigi yɛrɛ diya u bɛ se ka lasabati cogo min na anw ka kunnafoni ɲini na Umar Koyita ani Zakaria Umar Keita tun bɛ kɛnɛ kan ka ɲɛmadaw ka kibaruyaw fɛ. Ka tɛmɛ jɛkulu maaw ɲɛkɔrɔ ani filaw ka taabolo ka di maa minnu ye Elhaji Usumani Si ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni AOC ye ale kɔni taara ka kɛ ni jɛkulu ɲɛmaa ye ni a bɛ fɔ a ma association dental ɲɛ bi ni a yɛrɛ bangena Kolomina Ɲorodi Sahel cercle mara kɔnɔna na Elhaji Usumani Si ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale na baara kɛ walasa cogo min na filaw ka taabolo ale na se ka sankɔrɔta hali bi. Vraiment a diyara n ye alors ba il faut k'u waleɲuman dɔn dental ɲɛ bɛ an ka fulakan kande do et puis fulak kabila do de be Walmere Mabo Baylo Sake Bambado Labo anye kabila duru de bon ande furu ɲɔgɔn ma ye ande bɛ furu ɲɔgɔn fɛ bon sisan kɔni ne b'a fɛ ka an bɛɛ ka wuli ka jɔ ka jɛ ka baaranin kɛ parce que baaranin mɔgɔ kelen baara tɛ ni raison de dɔ mɔgɔ kelen bɛ se ka gérer ni cercle dɔ mais ni ye Mali kuturu bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ an bɛ jɛ an bɛ kɛ kelen ye an bɛ kɛ kulu kelen ye
ambe ke ton kelenye nyamu ko yabe dinema fɛn min kɔni tabitali pulaku maa ɲɛmaa ye ale y'a ka nisɔndiya yira ka tɛmɛ ni nin baara waleya ninnu ye wa a y'a yira k'a fɔ ko association dantali ɲɛ bɛ yen ko ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ fulaw ka laadalafɛnw la kɔrɔtani na u ko Elhaj Usman Sy ale ta mandako t'a la a b'a la fo ala y'a dan yɔrɔ min parce que cɛkɔrɔba de don min ye donnen don yɔrɔ bɛɛ min donnen Mali bɛɛ lajɛlen na an bɛ ale ka jala d'a ma bi ka kɛ ka ɲɛmɔgɔ ye an bɛ hakililajigi kɛ k'a fɔ Elhaji Usman Sy ale kɔni taara ka sigi ni jɛkulu ɲɛmaaya la fo ka taa se a ka danyali don ma o kuma an bɛ min ye Alhaji Usman Sy EOC ani ɲɛ bɛ fɛn o fɛn ani banbadɔ ni wayilu bɛ fo ka se a n'a ɲɔgɔnna caman ma fɛn o fɛn ni u bɛ ɲamakalayaw baaraw kɛ filabonda la o kuma an bɛ dugawu kɛ k'a fɛ Ala k'a kɛ hɛrɛ ani i k'a dɔn basigi ye i n'a fɔ a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na Fanta Tumota kunnafoni dafaw kɔnɔna na an sera ka minnu la fara ɲɔgɔn kan sɔgɔmada joona na o ye nin ye hali n'an ma bɛn hali bi an ka dɔnnibɔrɔ ko in kan. Janjo est-ce que dɔnnibɔrɔ ko bɛ la ne ye dɔnnibɔrɔ proposer e ye. Ne ma i baw ma ko fo renouveau matin dɔnnibɔrɔ ni dɛ. On n'aw y'o kantigɛ k'o di ma sa jumɛn bɛna bila. Dɔwɛrɛ bɛ bila ye. Janjo est sera sabali. Tun bɛ tali kɛ don kibaru ale ta ko fɔlɔw la. O la an bɛ taga ɲɛfɛ ni kunnafoniw ye halisa an bɛ taga munumunu an ka siraba sanfɛlaw la Sori Ibrahim Diallo ale bɛ kɔlɔsiliw la kabini sɔgɔmada joona an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ an ka nɛgɛ karafiti. Maa t'a dɔn n'a wuli bɛ bi dɛ. O dabila sa. Aya baasi. E de la ka Sori wele ni heure la k'i ma sɔrɔ a bɛ se ka kɛ réseau ko ni fɛnw ye n tɛ Sori bɛ wuli kabini 5 heures du matin. Ou bien n'a sɔrɔ a bɛ maɲan u b'a fɔ ko ni waati in na. Janjo ye mankan tɛ ka nin kɛ Sori la dɛ. E ko jugu kɛ ɲɔgɔnni de Sori. Vincent Togo anw ka nɛgɛ karafetigi don a bɛ na wele bila Sori ma.